Bamaɲare cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔba minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni sɔgɔma a bisimila 105 n'a kumafɛn fu falaki ka radio Joliba an bɛ laseli la Bamako yan nɔ AC 2000 la min bɛ tali kɛ Binteli communication an bolofara ye o ye n'i y'a mɛn Jɔni Kunande a fɔ sababu ɲuman n'i y'a mɛn radio Joliba Binteli communication do dɛ siga t'o la o fana ka fɔ donc radio Joliba a lamɛnnen don segukaw fana fɛ yen min bɛ tali kɛ 100 murumuru 1 an bɛ laseli kɛ o fana ka yen nɔ segukaw k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma n t'a dɔn ni san kɔni nana nka san sɔrɔla k'an kunnaya sɔgɔmada in na an bɛ sumaya la nin waati in na dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ wulili gɛlɛyal'u ma halisa dɔw dalen don tolo baara taabolo bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔ Amadu Jalo Amadu Tolo ale bi yan min ye Musa Sanogo ye Sikasokaw ka Musa ale bolo bɛ nɛgɛw la n filila wa i ma fili fewu cɛ ko sinɛfɔ cɛ kɔlɔsi sinɛfɔ la dɛ i kɔlɔsi i dango f'an ye cɛfarinw don olu ka cɛfarinya fɔlɔfɔlɔ a tor'u la f'a nana kɛ yɛrɛ u tɛ kulon don a la bilen ayiwa ni faratira ka ko bɛ ko la n'i y'a kɛ i ni sinɛfɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ka tiɲɛ kelen f'i ɲɛna dɛ tiɲɛ la an ta in kuma dɔw la a b'a ɲɛ tugu k'a ta fɔ an ta in kuma dɔw la n'a y'a ɲɛ tugu an b'a fɔ ko baara wulila aya Tolo ne m'o fɔ dɛ a fɔ n'a y'a ɲɛ tugu an yɛrɛ b'a fɔ ko baara wulila ayiwa baasi tɛ o ka kan o cɛ yɛrɛ y'o ye kuma dɔw n'i ye cɛbakɔrɔ ye f'i sɛbɛ ka dɔ kuma dɔw kosɛbɛ n'a kɛ e yɛrɛ kɛ n ka cɛ min mana o bɛ basi fufu fili ɲɛ la ka tɛmɛ a tɛ bɛn donc Tolo an sigira kɛnɛ kan kosɛbɛ an bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali an b'a kɔnɔ kosɛbɛ jamana in an bɛ Ala deli Tolo min ŋaniya ye ko Mali kana jɔ Ala ka ŋaniya ɲuman di i ma kosɛbɛ ko ten ko n'i bɛ dugawu kɛ kan'a fɔ ko Ala ka karisa kɛ tan mais dugawu kɛ Ala ka laseli kɛ a ye kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'u hamina ye jamana in ka ci walima ka kɛ yɛrɛsago jamana ye halisa Ala ka hakili ɲuman di u ma amin amin Ala k'u segin kɛnɛ kan kɛnɛ min ni u bɛ hakilila ɲuman wɛrɛ ta ka jamana jɔ an bɛ dugawu de kɛ nka ni halisa n'u hakilila yɛrɛ de n'a ma ci k'a yɛrɛ kɛ ne tɛ lafiya u ka Ala ka fiɲɛ k'u yɛlɛ so ye ka taa fan wɛrɛ fɛ u ka bɔ Mali kɔnɔ pewu ka taa yɔrɔ wɛrɛ kosɛbɛ an bɛ Ala deli hɛrɛ ni baden min ni an b'o ɲini an ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ Tolo ni fɛn caman bɛ yen an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka koto ɲɔgɔn ta la kosɛbɛ Tolo n'o bɔra jɛ la ka ban karabugu ye fɛn ye a bɛɛ ye bɔda ye kosɛbɛ bɛɛ bɛ se k'i purukutu ka bɔ ni bɛɛ dun y'a kɛ bɔda ye o y'a tiɲɛnen kosɛbɛ an ka koto ɲɔgɔn ta la Mali karabugu a ka jɔ kosɛbɛ n'a dun ma jɔ Tolo n'a karabugu bɔra yen tile b'an kan kosɛbɛ sanji b'an kan an tɛ siyɔrɔ sɔrɔ kosɛbɛ o dun o man ɲi n'o dun fɔra ka ban a ka kan bɛɛ ka i jɔyɔrɔ dɔn sabu jamana in kɔnɔ yan ni ye maa caman ye o hakili la ko n ka dalala dɔrɔn walima n ka so dɔrɔn n janpe o de la a tɔ n ka sira t'a la Tolo n'a dun tiɲɛna o kelenw de bɛ wuli ko aya u y'a dɔn ta u y'a bɔ tan kosɛbɛ e yɛrɛ dun i ma foyi kɛ i sigin bɛ dɔrɔn ka maaw lakari min ka nɔgɔ yan Mali kɔnɔ yan maa lakari ka nɔgɔ an fɛ yan kojugu kosɛbɛ kɛ o ka nɔgɔ an fɛ yan dɛ karisa ka baara a bɛ baara ɲuman 100 kɛ sisan baara ɲuman 100 mais i b'a sɔrɔ a bɛ koloni kelen min kɛ o ye Ala yɛrɛ ka dacogo ye n'a jɛngɛr'a bolo voilà maninfin mana kɛ cogo cogo i dafalen tɛ ɲuman kolon kelennin mana kɛ i b'a sɔrɔ o de bɛ ta Tolo ko yala kosɛbɛ o bɛ kɛ ka diɲɛ fan bɛɛ labɔ sa réseaux sociaux t'o la fan radio so t'o la télévision t'o la karisa y'a kɛ tan karisa y'a kɛ tan kosɛbɛ kɛ u ye ɲuman caman kɛ an k'o fana fɔ Tolo maninfin ka ɲuman fɔ o ye o fana o ka ɲi kosɛbɛ kɛ an k'o fɔ o fana ka ɲi kosɛbɛ donc jamana bɛ minnu bolo an bɛ dugawu kɛ Tolo ni waati in na Asimi Goyita maa don maa min ni Ala ye garijɛgɛ ɲuman d'a ma dɛ kosɛbɛ maa min don ne bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ président kura in na Ala ye garijɛgɛ ɲuman di cɛ in ma a k'i jija garijɛgɛ in a ka labaara kosɛbɛ Tolo ni waati in na bɛɛ de wulilen don k'u bɛ cɛ dɛmɛ bɛɛ ko an bɛ transition dɛmɛ maa min ka dɔgɔ bi min b'a fɔ an tɛ transition ko la Tolo o tɛ bɛɛ ye dɛ o ye sin ɲumanba de u b'a ɲini k'a fɔ tiɲɛ na jamana in an bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔ sa mɔgɔw ye fɛn caman faamu dɔ kɛra koyi dɔ kɛra dɛ
donc n'o bɛ senna halisa o hakilila ala k'o jiri jamana in kɔnɔ an ka bɔ nin kɔnɔna la ten sa kuma wɛrɛ ka fɔ sini min tɛ bi ye n'o ye Mali hɛrɛ ye tolo an b'o de ɲini dɛ o tuma an sigira kɛnɛ kan e bi yan ne bi yan kunnafoni gafew b'an bolo Musa Sanogo an bɛ taa ale fan fɛ a bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka na gafew lakali. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni di sɛbɛnw na tolo an b'a daminɛ ni fasiri min ye o k'a ma ko le Pelenkan Pelenkan a kumana tolo a jɛlɛnin bɛ k'a fɔ ko Mali an ka jamana in tolo ko a ka kisi an bɛ n'a fɔ an bɛ bawoyo belebeleba de cɛla bajiba min ni a bɛ ka Mali lumbolanba nka ko kuntilenna kelen min bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ yɛrɛ ka jamana in kisi an filɛ transition min na nin ye ko transition in ka kuntilenna yɛrɛ kan ka kɛ kuntilenna foyi man ka k'a la fo ka jamana in gɛlɛya damadɔw b'a kan k'a bɔ o kɔnɔna la don ni kuma fɔ Pelenkan kɔnɔ Musa Dawu ale de ye vice président ye RSIF C a bɛ n'a fɔ cakɛda dɔ don ale y'o ɲɛmaa dankan ye a ka jateminɛw la a ko ka fara ɲɔgɔn kan ka Asimi Goïta dɛmɛ ani a ka premier ministre walasa jamanadenw n'u bolofɛnw u kana kɛ fɛn tɔɔrɔlenw ye a ko bi n'i y'a ye bi tolo an b'an bolo bɔ setigi jamana wɛrɛw nɔfɛ min ye nanzara jamanaw ye min ye lamɛrikɛn jamanaw ye min ye fɛn o fɛn ye anw tɛna se ka kɛ nin si ye fo n'a kɛra farafinna jamana ye an tɛna kɛ foyi ye fo n'a kɛra jamana min ni fɔlɔfɔlɔ an bɛ an disi gosi ni minnu ye kabi san 1960 tolo minnu ye wulikajɔ kɛ ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya ka daraki ka bɔ nanzaraw bolo ka an kɛ an yɛrɛ ta ye an b'an disi gosi maa si tɛ yen ko o bɛ don anw n'an ka an bɛ fɛn fɛn k'an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ k'u b'o kɛ an nɔ na a bɛ diya an yɛrɛ de ye cogo min ka d'an ye an b'a kɛ ten ni o kɛra indépendance taara kabi san 1960 nka an bɛ don min na i ko bi tolo o waati san 1960 waati Mali ni kun ye a kalanbaa yɛrɛ lajɛ maa min bɛ yen ni o ye kalanjanbaw kɛ kodɔnbaw don tolo a kuma ca n'i y'a jate a kun tɛ hali maa 1000 ɲɔgɔnnaw bɔ fasiri ka kuma la ko nka bi e bɛ kalanba joli joli dɔn e bɛ diplôme batigi joli joli dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ a n'a Mali a n'a kɔ kan munna ninnu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali k'a bɔ dingɛ kɔnɔ ɲininkali kan ka kɛ tolo ka kalan kɛ ka na i faso ci o fana ma fɔ dɛ ɲininkali de kɛlen don fasiri in fɛ ko Faransi ani communauté internationale waati bɛɛ lajɛlen tolo an bɛ ninnu wele a ye na an dɛmɛ koyi a ye na anw dɛmɛ n'o tɛ anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an tɛ se ka an yɛrɛ bɔ tolo a don jirala k'a fɔ bi Mali fan bɛ dɔnnibaa dama la a falen bɛ kalanbaa dama la minnu bɛ yen ni u ye kalan fitininw yɛrɛ tɛ kalanjanw bi a jirala k'a fɔ nka yɛrɛko tolo yɛrɛko de an sɛgɛn kosɛbɛ k'a fɔ jɛkulu fitininw de bɛ fara ɲɔgɔn kan walima kelen minnu bɛ yen ni olu ko ne ka pɔsi ma fa walima ne nagakɔrɔlamaw ka pɔsi ma fa ne tɛna jamana ko tɛ ne fɛla ko ye Pelenkan ka kuma na a y'a jira k'a fɔ bi n'i ye Mali jate minɛ a fɛn caman bɛ yen minnu ni olu bɛ kɛ nka i b'a sɔrɔ maa wɛrɛ de b'a a ko kɔrɔ parti politique joli joli bɛ Mali la yan tolo n'i y'a jate bi parti politique 219 o de bɛ Mali kɔnɔ yan bi tiɲɛ don démocratie fanga y'a fɔ dɛ ko ka parti politiquew caya walasa démocratie bɛ se ka wara cogo min na bɛɛ bɛ se ka i ka fanga ɲini i ta fan o ye tiɲɛ ye kɛ nka k'a kɛ sugu bɛɛ ye tolo politique tɔn cayara e bɛ a politique tɔn joli dɔn min bɛ Mali kɔnɔ yan min ni i bɛ se ka tigɛdingɔni ɲɛsin a ma ko a ka baara kelen filɛ Mali kɔnɔ a ka wasa bɛ se ka sɔrɔ a la a man ca dɛ parti politique dun n'a bilala sen kan nakun foyi tɛ politique tɔn na ni jamana fɛɛrɛw bilala sen kan ka jamana dilan ka jamanadenw lafiya nka kelen fɛn fɛn bɛ yen ni min ye fanga sɔrɔ o ta ka jugu o kuma tɛ min ma fanga sɔrɔ tolo maa min ye nin kuma in fɔ Musa Dawu a ka kuma la ko munna ni politique tɔn ninnu u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hali n'a kɛra politique tɔn belebeleba 3 ye ka o sigi sen kan k'a kɛ
politiki tɔn ninnu kana caya tan bɛɛ bɛ k'a ɲini i ta fan o ye sugu bɛɛ ye a y'a jira k'a fɔ fana hakilila damadɔ kɔni b'ale la a bɛ se k'o fɔ transition maaw ye o ye k'a fɔ yan an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na politiki tɔn ninnu minnu bɛ 200 ni kɔ la u ka fara ɲɔgɔn kan u ka bɛn kelen ma wa o tɛ kɛ fo malidenw ka wele ka sigi kɛnɛ kelen kan n'o ye assise nationale dɔ ye ka bɛɛ hakilila ɲininkali kɛ k'o bila sen kan o ka baara a jala k'a fɔ fana hali kuntilenna dɔw bɛ yen kuntilenna minnu ni u kan ka da yira jamana ɲɛmaaw la sini ma sinikɛnɛ ma walasa Mali an ka cakɛda ba ninnu n'o institution ni cakɛda yɔrɔ ba ninnu ye olu fanga bɛ se ka dɔw la u kan tɛ se ka sɔrɔ cogo min na u mana fɔ a bɛ bila yan o y'a bilalen ye kosɛbɛ ani code électoral n'o y'an ka kalata sɛbɛn ye tolo kalata sɛbɛn n'i y'a ye kalata bɛ kɛ a kɔfɛla bɛ kɛ mankan ye i b'a sɔrɔ kalata sɛbɛn kɔnɔna la fɛn caman de bɛ yen min man ɲi sigi ka kɛ ale kunna a fana ka lajɛ ani bɛnkan sɛbɛn bɛ yen n'o ye accord d'Alger ye ale fan dɔw bɛ yen n'a fɔ dɔw maliden dɔw sɔn tɛ a ma sigi ka kɛ a fana kunna min man ɲi k'o bɔ a la min ka ɲi sɔn ka kɛ o ma tolo ani fɛn caman bɛ yen Musa Daw ka fɔ la plan d'action dɔ min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye assise nationale yɛrɛ n'a sigira sen kan ni bɛn kɛra min kan kuntilenna ninnu na o ka labaara joona joona transition kalo 9 in kɔnɔ tolo a dɔ bɛ dɔ la Musa Daw ka fɔ la an bɛ sɔn ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la dɛ kuma in nin ye an ye nin bɔ le pelenkan kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni di sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ min ye Goodluck Jonathan ye kunun ko a cunna Bamako yan nɔ ko a bɛna fɔ a sɔnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugandili min kɛra ka premier ministre kɛ civil ye ni finitigi tɛ ko o baara o ɲɛna u ye foli kɛ o la kosɛbɛ a ko ale hakili la ko premier ministre min n'a sugandira ani jamanakuntigi min ni ko yɛrɛ b'o bolo bɛ Asimi Goita ko ale hakili la ko tɛna tɛmɛw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ gɛlɛya ye médiateur min ye nin n'ale de bɛ taama la farafinna tilebinyanfan bɛ ɲɛ sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ CEDEAO ale ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ka se ka kuma a kan basigiw bɛ se ka na cogo min na yɔrɔ CEDEAO bɛ wulikajɔ la kabi waati jan kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirila utukalo tɛmɛnen na fo ka se sisan ma ni cɛ in a bɛ taa ni ka segin la a ka kununko nani na k'a ni maaw ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ tali kɛ jɛkulu dɔ bɛ yen min sigilen don transition yɛrɛ kɔlɔsili ko kan n'o ye commission dɔ ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye transition yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan a jala k'a fɔ cɛmancɛ fanga kɔni baara caman bɛ yen minnu kɛra a ko siratigɛ la kabi fanga dafiri filanan in kɛra ni Bandaw a n'a ka premier ministre olu bolo bɔra baara la a jala k'a fɔ nin waati in na min bɛ tali kɛ premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni sugandira o jara CEDEAO maaw ye wa Asimi Goita ale fana ye kalinkasiyɛn min kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen o dugusajɛ ko o kɛra Goodluck Jonathan a ka nani na min ye ciden ninnu cɛla dɔ b'a la n'o ye Claude Burukasi ale ka ɲɛfɔliw la ale y'a jira k'a fɔ ko u ni jɛkulu min bɛ yen n'o ye commission ye min sigilen don cɛmancɛ fanga baaraw kɔlɔsili la min mana k'a la ka o ɲɛfɔ a kɔni ko baro min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ baro in ko fɛn caman b'a la minnu ka ɲi CEDEAO maaw ko olu kɔni sɔnna jamana bɛ ka taa cogo min na o y'u fɛla ko ye a bɛ n'a fɔ CEDEAO yɛrɛ ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ Ghana ni Asimi Goita yɛrɛ taara o kɛnɛ kan nka o y'a sɔrɔ a ma kalinkasiyɛn kɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ a bɛ vice président jɔyɔrɔ la k'o bɛɛ kɛra ɲɛna nka nin waati in na a jala k'a fɔ bi araba Goodluck Jonathan ko ani min bɛ tali kɛ premier ministre yɛrɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a n'o bɛna ɲɔgɔn ye ka kuma gouvernement sigili ko kan a jala k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni bɛ senna nin waati in na walasa gouvernement in kana kɛ fankelen ko ye bɛɛ sen ka don a la kana kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan nka tolo dɔ wɛrɛ ka fɔ a la dɛ o tɛ fasiri ka kuma ye bɛɛ tɛ se ka don gouvernement kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka don gouvernement kɔnɔ ne bɛ politiki tɔn kelen na ne donna a kɔnɔ o tɛ don ne a kɔnɔ nka bɛɛ ko fo n ka don a kɔnɔ o kuma gouvernement bɛna kɛ maa miliyɔn joli o man ka kɛ a man ka kɛ Amadu o de y'an ka ko yɛrɛ ye ne yɛrɛ kɔni ka i y'a fɔ cogoya min na fasiri ka fɔ tɛ dɛ nin ye anw ka hakilina ye ne hakilina la nin gouvernement in yɛrɛ cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la a man ka caya
a jama man ka caya an bɛɛ bi ɲɔgɔn dɔn baara minnu dilen don an b'a dɔn an kan ka baara minnu kɛ o baaraw dɔnnen don jamana in ye dɔ kɛ bisi basa la sa Amadu an k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen bɛɛ lajɛlen tɛ se ka jɛ ka tiɲɛ bɛɛ tɛ se ka don dɛ a ka faamu an ka jɛ ka baara kɛ k'a fɔ dɔrɔn ko hali ni n tɛ gouvernement na dɔrɔn n jɔyɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ an ka baara kɛ n'o ye a kana kɛ ko fo n ka kɛ gouvernement na yasa n ka baara de kɛ hali kuma ɲuman fɔli jamana kɔnɔ kosɛbɛ kuma ɲuman dɔrɔn k'i sigi dɔrɔn ala ka baara ɲɛ u bolo wallahi tolo o ɲɔgɔnna jamanajɔ fila i bɛ jɔ mun na dɛ a ɲɔgɔnna jamanajɔ fila tɛ yen a ka fisa e ka t'i sigi ninnu wa ninnu kɔni tɛ an b'a y'u bolo yan coup d'état bɛ kɛ coup d'état bɛ kɛ tolo kuma ɲuman a bɛ fɛn ɲɛ baara la ka tɛmɛ kuma jugu kan parce que kuma jugu yɛrɛ o ye kɔlɔlɔ yɛrɛ ye fɔlɔ kosɛbɛ bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ an bɛ waati kɔnɔ waati min ni an t'an sagoya la ni e ta kɛra dɔwɛrɛ kuma wɛrɛ fɔ ka far'o kan min tɛ jɔli kɛ tolo o fana o man ɲi sa n'an ye nouvelle horizon bila an bɛ don fasiri min kɔnɔna la o ye indicateur de renouveau ye ale kumana indicateur kumana Daramani Alukone ka dakuruɲɛ kelen kosɛbɛ tolo an bɔra ka kuma min fɔ Dag sigilen fila kan a ko gato kila bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ jɔyɔrɔ ɲini la ko baara min ye nin n'a a daminɛna gouvernement sigi tolo a bɛ n'a fɔ dɔw kalenka ye ko f'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ gouvernement in kɔnɔna la n'o tɛ olu da tɛna den n'i dun ye jateminɛ kɛ baara in a bɛ sɔn ka kɛ baara ye transition ɲɛma a n'a ka premier ministre gouvernement kura ale sigili la baara in k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Dag de y'a fɔ dɛ a ko tiɲɛ don colonel fila bɛ yen olu a kun fɔra gouvernement min sigira ne a bɛnma k'a kan bandaw ka waati la yɔrɔ colonel fila bɛ yen olu kun sen bɔra la nka a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ u jɛna u jɔyɔrɔw kɔ sabu u y'a jɔyɔrɔ wɛrɛ a na kɛ jɔyɔrɔ wɛrɛ dir'u ma min fanga ka bon ni o ministériya fila in jɔyɔrɔ ye a na kɛ o jɔyɔrɔ fila in o ka di u yɛrɛ ye u yɛrɛ de y'u sugandi nka a mana kɛ cogo o cogo gɛlɛya bɛ ko in na Daramani Alukone ka fɔ la a mana kɛ cogo o cogo M5 RFP ale min bi ni ale de kotigi bi an bɛ se k'a fɔ ten sabu premier ministre dira u ma yɔrɔ ni premier ministre dira u ma premier ministre ale de bɛ ministre sugandi n'i dun ye jateminɛ kɛ ko sifinnaka dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni u bɛ u kalenka f'u ka ministre jɔyɔrɔ sɔrɔ olu ni Choguel a bɛ sɔn ka kow sama ɲɔgɔn bolo dɛ sabu Choguel Kokala Mayiga maa dɔ min ni hakilitigi don wa politiki ma jolenba don an ka jamana kɔnɔna la yan ale de kɛra premier ministre ye ale dun bɛ M5 RFP ale de b'a ɲɛmaya la n'a fɔra ko a bɛna ministre sugandi minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ hakili la ka ban Choguel kɛra premier ministre ye anw kɔni jɔyɔrɔ ko kɔni o kuma banna ka ban a tɔ tora dɔrɔn an tɔgɔ ka fɔ jɔyɔrɔ ka di an ma olu caman de bɛ yen minnu sigin bɛ jɔyɔrɔ ko la tolo n'a ma ɲɛ k'u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ Daramani Alukone ka fɔ la ninnu de bɛ sɔn ka kɛ fara ɲɔgɔn boloda don nataw la ka kɛ fanga sina ye kokura wa a kana bali maana dɛ don nataw la ni ninnu caman bɛ yen n'u ma jɔyɔrɔw sɔrɔ u dimine ka taa fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu bila sen kan ka kɛ fanga sina ye M5 dun ale ko an ma kisi fɛn ma fɔlɔ minnu bɛ yen ni kuma caman tigiw don kuma bɛɛ b'u kuma jɔyɔrɔ kama n'u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ u dimine u bɛ tila ka taa farikura wɛrɛ boloda tuguni kosɛbɛ kuma in ye indicateur de renouveau de y'a fɔ ale indicateur kelen kɔnɔ tolo a jiralen bɛ k'a fɔ faransikɛw ka député dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko Jean-Luc Mélenchon a ko Faransi yɔrɔ o y'ale ka jamana ye yɔrɔ Faransi y'a fɔ ko olu b'u yɛrɛ minɛ anw na fɔlɔ armée lakana ko siratigɛ ninnu na ni Mali armée k'u bɛ baaraw jɔ fɔlɔ nka Jean-Luc Mélenchon ko Faransi hakilila min ta nin ye tolo ko nin kɔni ye balana ko de ye olu yɛrɛ bolo wa a bɛ n'a fɔ Faransi ma jɔ a jɔyɔrɔ la nin ko in na dɛ waati min na juguw bɛ ka kɛlɛ waati min na bamanciya wale fɛn ma bɔ a la a ma ban fɔlɔ Faransi min nana k'a bɛna Mali dɛmɛ bɛnkan de don anw ni Faransi cɛ accord de défense nasira ninnu na yanni o ka kɛ Faransi députéw de y'u sigi k'a ko voter ka sɔn a ma ni députéw sɔnna o ma Faransi bɛna jamanakuntigi b'o ko ta k'a fɔ ko aya an b'an yɛrɛ minɛ k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ Jean-Luc Mélenchon ko olu kɔni olu ma jɛn n'a ye ale ye politiki maa ye politiki tɔ min b'u ka jamana kɔnɔ n'o ye
a tɔgɔ di France Soumise ale de y'o ɲɛmaa ye Jean-Luc Mélenchon député do a y'a jira k'a fɔ ni jamana kuntigi ye nin hakilila ninnu ta tiɲɛna a ma bɛn olu député kɔni ma nka u bɛ min fɔ Faransi jamana kuntigiw ye u k'a dɔn k'a fɔ Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye u ye nin hakilila min ta u ma ta a ta waati la sabu u tɛna Mali to a yɛrɛ ma fiyewu juguw kana u sago kɛ waati min na ni Barkhane jɔlen do yɔrɔ min na u bɛ bamacimaw kɛlɛ n'u dun bɔra yen nɔ bamacimaw olu sago sɔrɔla a ye misali ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tchad jamana kan a ko Tchad min ni o jamana kuntigi fara yɔrɔ a denkɛ de sigira a nɔ na o ye général ye Faransi jamana kuntigi kelen Emmanuel Macron wulila ka taa Tchad o janaja kɛnɛ kan foyi ma fɔ o la u ma o kɔn u ma fɔ sɔrɔsi bɛ fanga la yen u m'a fɔ k'u b'u sen bɔ Tchad sen na walima u m'a fɔ k'u bɛ foyi kɛ o ko la o dun Mali kodan ko ma a bɛ na ni kolanɔgɔ ye dɛ nka yen nɔ sɔrɔsi de bɛ fanga la yen wa jamana kuntigi ni bɔnɛna maaw fɛ maa minnu n'o ye jarimaw ye n'a fɔra ko bi anw ta tɛ o sira kan nka anw ta ye jamanadenw yɛrɛ de ko jamana taabolo man ɲi fanga ka falen u nana ni coup d'état ye e Faransi e ko ko e b'i ka kɛlɛcɛw k'e b'i ka baara gulon e ka sariya de bɛ Mali kɔnɔ wa walima malidenw de ka laɲini bɛ kɛ Mali kɔnɔ Jean-Luc Mélenchon ko a ka kan malidenw de k'a fɔ Faransi a ka ko yɛrɛ de nege t'an a ye taa an tɛ aw ka foyi la bilen nka ni a ka di aw ye waati min na aw b'a fɔ a b'a ka baara jɔ a man d'a ye waati min na min ka d'a ye waati min na a b'o kɛ Mali dun tɛ batɛmɛsira ye Jean-Luc Mélenchon de bɛ ka nin kuma fɔ dɛ nin ye Faransi ka den ye wa député do u ka wasabulon kɔnɔna la a ko in olu députéw ma jɔ n'a ye sanko olu ka politiki tɔn in n'o ye France Soumise ye u k'o tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini sabu ni Mali nana to a yɛrɛ ma tan jarimaw ka na u sago kɛ olu Faransi yɛrɛ minnu bɛ yen ni nazara jamanaw don olu fana tɛna tila jarimaw la a ko siratigɛ la bɛɛ ni jɔrɔna ko don kuma in ye an y'a bɔ l'indicateur kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Les Échos welewele ale kumana Amadu Tolo a jarala k'a fɔ min ye commune rurale dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Toge Toge Murari a filɛ ni Jɛnɛ mara la ko a maire n'o ye Barke Tambura ye ko jarimaw ye ale jaso ka taa n'ale halisa ale kɔni bɛ taali la a kɛra sibiri juin kalo tile 5 yɛrɛ maire min ye ni a bɛ commune rurale Toge Murani ale kunna Barke Tambura ko maaw y'a jaso ka taa minnu ni olu ma lakodɔn a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 waati min na jarima ninnu u nana ka na u ye waatinin yɛrɛ kɛ dugu kɔnɔna la yan'u ka baara in kɛ maa minnu bɛ kunnafoni kalama olu bɛ k'a lakɛlɛ cogo min na a ko marifatigi ninnu u nanen u bɛ motow de sanfɛ u kɔni ye dugu laminimini ko damadɔ kɛ sɔgɔmada yɛrɛ fɛ yan'u ka baara jugu in kɛ o de kɔfɛ sa u sɔrɔla k'u kari ka don dugu kɔnɔ min ye maire ye Barke Tambura ka taa n'ale halisa a kɔntunna a ma se ka ye fɔlɔ a ka jasoni min ye nin ye maa kɔni t'a dɔn u y'a kɛ kun min na nka Toge Murani hakilila jiginna an y'a fɔ ten ale bɛ ani Jɛnɛ cɛ kilomɛtiri 60 ɲɔgɔnna Moti mara la ko dugu 11 o de b'a a kɔnɔna la u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o ye Mura ye yɔrɔ min filɛ nin ni a bɛ badawolo yɛrɛ la n'o ye fleuve Niger ye a b'o badawolo de la kuma in ye kunnafoni teli don ka kunnafoni kuncɛ teliya la Tolo an b'a kuncɛ ni kunnafoni teliw ye Indépendant ale ka kunnafoni teliw Tolo kabako a tɛ ban diɲɛ in kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko Afrique du Sud muso dɔ filɛ muso min ni Ala ye a garijɛgɛ a ka garijɛgɛ kɔnɔna la den 10 den fitinin 10 Ala ye o de nɔgɔya a ye alhamdulillah Tolo o tɛ n'a fɔ min kɛra yan kɔsa in na o ɲɔgɔn don o kun ye joli 9 de don ko nin ta ye 10 de Tolo ko nin bangeni min filɛ nin ye ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ ko misali bɛ ta maliden min ni ale ye den 9 bange ale kɔfɛ muso dɔ filɛ nin ye min ni Sud-Afrique jamana kan ntɛnɛn yɛrɛ ni kunnafoni bɔra ka bin ko den fitinin 10 a y'o bange diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni kɔni ɲɔgɔnna ma kɛ a bɛ sanga ni maa min ta ye sisan o ye Alima Sise Mali kɔnɔna la mai kalo tɛmɛnen in na
yɔrɔ ale ye den 9 sɔrɔ, kelen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o yɛrɛ ka bangeni kɛra Marokaw fɛ yen. Kunnafoni sira minnu bɛ yen n'olu bɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔ, i n'a fɔ Goziam Tamara Sitol, muso in yɛrɛ tɔgɔ de y'o ye sake, u ka kunnafoni sɛbɛnw ka fɔ la, muso in tɔgɔ de ko Goziam Tamara Sitol, san 37 tolo ko a ye den minnu ni a y'u bange nin ye, den cɛmani 7 ani musomani 3. A kɛra min bɛ tali kɛ Sud-Afrique jamana de kɔnɔna la, tolo k'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ, u bɛ échographie min kɛ musow ka bangeni yan'u ka bange, k'a dɔn k'a fɔ den cɛ walima muso don, o kun y'a jira k'a fɔ ko den ninnu ye 8 de ye, ko nka a tilala ka taa ye bangeni waati de la den ninnu ye 10 ye, hali o kelen kɛra ale ma 10 de la. Limana n'i ye jateminɛ kɛ, a bɛ n'a fɔ muso min ye n'o ye Goziam Tamara Sitol ye, a ka bangeni kɔni a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban, u ka jamana u y'a ta bala, a ka fɛn bɛɛ lajɛlen u y'a ta, den ninnu an bɛ dugawu kɛ, tolo Ala k'u balo, Ala k'u simaya, kunnafoni bɛ bila nin kan yan, indépendant de y'a fɔ dɛ, Amadu Jalo ye kunnafoni lase aw ma, min ye Amadu Tolo ye, ale bɛ kumaso kɔnɔ, Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini, Ala k'o yir'an na, Ala ka waati wɛrɛ yir'an na.